An filɛ nin ye Goma, Mama Olive Lembe lɔgɔfiyɛ la. Nafɛn kurakuraniw olu bɛ ka na ka bɔ Sud Kivu marabolo la. Yan, baaraw daminɛna ko kura, hali n'u tun jɔra tile damadɔni kɛlɛw bunnen kosɔn RD Congo kɛlɛbolo ani M23 ma murutilenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni jagokɛla b'i kanbɔ k'a fɔ ko hali ni baara daminɛna ko kura, ko bɛɛ lajɛlen sirannen bɛ. A ko baara tala ka taa ɲɛ, an bɛɛ lajɛlen sirannen bɛ, an yɛrɛ bɔra so ka na lɔgɔfiyɛ la yan, o ni ye diɲɛ baara bɛɛ lajɛlen de ye. An nana lɔgɔfiyɛ la sabula n'an tora so an bɛ sa kɔngɔ la, o de y'a to an bɔra an ka sow kɔnɔ ka na, nka mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen bɛ u ka sow kɔnɔ. Diɲɛ jɛrɛtɔnba ONU ka bolofara mun bɛ RD Congo, o ɲɛma danga b'i kanbɔ k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ lɔgɔfiyɛw dayɛlɛla, ko caman farala sumanw sɔngɔ ka Goma. Ni yalala Goma ni waati in na i b'a ye ko lɔgɔfiyɛw dayɛlɛlen don, nka u bɛɛ n'a ta sumanw sɔngɔ cayara, dɔw sɔngɔ yɛlɛla fo sigiyɔrɔma 2 ni tile labanw kɔnɔna la. Foroba bolimafɛnw ani taxi olu bɛɛ lajɛlen y'u ka baara daminɛ ko kura Goma. Jean-Claude ale ye mobili paranti ye, ale b'i kanbɔ k'a fɔ ko hali ni baara daminɛna k'a ma kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen. Bon, déjà 2 jours. Ni y'a tile 2 ye k'a fɔ ko an ye baara daminɛ, nka an bɛ gɛlɛya la walasa ka se ka taamadenw sɔrɔ, sabula ko ka gɛlɛn halisa. Maaw sirannen bɛ, o yɛrɛ de bɛ k'an ka baara gɛlɛya. Goma dɔgɔtɔrɔsow yɛrɛ fana y'u ka baaraw daminɛ, nka u mako bɛ baarakɛlan caman la, sabula dɔgɔtɔrɔ ani kɛnɛya furakɛlan fanba olu bolila ka taga. Wa maa minnu joginnen bɛ Goma dɔgɔtɔrɔso la, olu fanba joginna ni marifa kisɛ de. O la dɔgɔtɔrɔw bolo degunnen bɛ kosɛbɛ. An bolo degunnen bɛ ka taa janvier kalo la ka na se bi ma, an ye maa 1000 ɲɔgɔn de furakɛ, nka bi yɛrɛ tile yɛrɛ dama kɔnɔna la maa minnu sera yan o ka ca ni maa 290 ye. An bolo degunnen bɛ don o don an bɛ maa 25 ɲɔgɔn de ka joginda juguw furakɛ. Kunun ta tun bɛ o cogoya kelen na, bi an bɛ sɔn ka dɔ fara o kan ka taa mɔgɔ 29. Ka sɔrɔ hadamadenw b'a la ka taa ɲɛ ni u ka diɲɛlatigɛ taabolo ye Goma, hali bi kalanso kɔni datugulen bɛ Goma dugu kɔnɔna la.